ko min ye Émirats Arabes Unis ye limana u dayɛlɛla u ye ana kɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigilen don u ka jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan Émirats Arabes Unis o yɛrɛ tɔgɔ dalen don Mali la n'u kama ko journée du Mali tɔgɔ la don ko Choguel ni maa caman kɔni taara Dubaï kaw fɛ yen nɔ ko min ye baara dɔ ye olu bɛ senna yen nɔ walasa sɔrɔ nasiraw la Mali bɛ se ka a yɛrɛ ye kɛnɛ caman kan cogo min na an bɛna an da don o la sisan o mana bɔ yen nɔ l'indépendant fana kumana limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ Orange ani Malitel n'o ye Move Africa Malitel ye k'olu ka baarabila a jirala k'a fɔ baarabila in limanaw baarakɛlaw kɔni y'a bato dɛ baarakɛla si tɛ yen ko min kun bɛ ye baarakɛyɔrɔw la kabi baarabila in daminɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na ni maa min kun munumunu na u ka baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye agence n'u ka ɲɛmɔgɔyaso ninnu ye ko i b'a sɔrɔ maa si kun tɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na l'indépendant y'a fɔ an bɛna an da don a la sisan Pélican fana kumana limanaw Pélican y'a jira k'a fɔ politique tɔnba min bɛ yen n'o k'a ma RPM limanaw ko RPM bɛna fɔ a bɛ cili de bolo ka nin waati in na ka sababu kɛ mun ye fan dɔ ko Bokari Tireta sugandira ka kɛ u ka cɛbɔ ye ko kɔni ɲɔgɔnna sariya sɔsɔ fila tɛ yen min bɛ tali kɛ kuma caman kɔni b'a ko hukumu kɔnɔ Pélican ka fɔ la an bɛna an da don o la sisan min ye le canard déchaîné ye ale ka jaw de bɛ to ka kuma limanaw canard déchaîné ka ja ɲɛfɔlɔ la bi an ɲɛ bɛ maa saba la nin bɛɛ bɛ nisɔndiya bolo ka bi colonel Assimi Goïta ni ministre min bɛ yen n'o bɛ sɔrɔko kunna Alfuseni Sanu ani douane ɲɛmaaba limanaw tiɲɛ yɛrɛ la ko douane a kɛmɛ k'a jɔ a jɔyɔrɔ la bi hali n'a sɔrɔla CEDEAO kɛlen don ka embargo kɛ Mali kan an bɛna an da don o la sisan soir de Bamako fana ka da ɲɛfɔlɔ la bi limanaw ko a bɛ se maa ba saba ma min ye Bamacima kɔrɔw ye ne kan ye MNLA maaw ma Mouvement National de Libération de l'Azawad k'u bɛn'u ka congrès belebeleba kɛ n'o y'u ka fara ɲɔgɔn ba ye février kalo natɔ ye tile 26 ana tile 27 Tombouctou ale mara kɔnɔna la an bɛna an da don o la an bɛ sɔrɔ ka kuncɛ ni ECHO ye limanaw ECHO y'a jira k'a fɔ Dr Ali Tunkara ale ye cakɛda ɲɛmɔgɔ ye n'o kama ko CE3S o ɲɛmɔgɔ don limanaw ko maa minnu hakili la ko kalata de bɛ se ka kɛ ka gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ k'a ban ko kalata tɛ se ka kɛ ka gɛlɛya ban Mali kɔnɔ la dɛ ni fura fɛn fɛn bɛ sɔrɔ gɛlɛya in na limanaw ni maaw hakili la ko kalata ko don Dr Ali Tunkara ko kalata tɛ se ka ɲɛfoyi ɲini a ko la a y'i da don jamana yɛrɛ kunkanko kibaruya caman na an bɛna an da don o la sisan n'an sera ka nin bɛɛ lakali aw ye limanaw ni waati man ta an tɛgɛ ma an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye limanaw an y'aw tulo lasɔmi k'a fɔ diɲɛ kela tɔnba ka maa mafalenba min bɛ yen ni ale de bɛ hadamadenya hakɛ lafasali a bɛ hadamadenya hakɛw jo sariyaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw o bɛ se ka lafasa cogo min na sango la gɛlɛyaw kɔnɔna la Mali yɛrɛ bɛ lahalaya min kɔnɔna la min ye Alioune Tine limanaw ni cɛba min filɛ n'ale de ye diɲɛ kela tɔnba ka maa mafalenba ye a bɛ hadamadenya hakɛw dɔn kosɛbɛ ale kɔni bɛ taama na Mali kɔnɔna la yan taama in tun bɛ don hukumu kɔnɔna la ka taa février kalo tile 8 ka taa bila tile 18 na limanaw min ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de y'a wele walasa ka se ka min ye jamana in kɔnɔna la yan nɔ limanaw n'a sɔrɔla basigi nana walima ni basigi ma na a jirala k'a fɔ kunungo tarata min ye Alioune Tine a ye kunnafoni di kɛnɛ kunkurunin dɔ sigi n'u k'a ma ko point de presse Alioune Tine a y'a yɛrɛ fo kosɛbɛ baara ninnu na sabu a y'a jira k'a fɔ Mali bɛ lahalaya min na bi a ye gafe min n'a y'o da kɛnɛ kan lakanako siratigɛ la limanaw ko tiɲɛ yɛrɛ la ko maa bɛ se ka fɔ tare lakanako siratigɛ la bi Mali kɔnɔna la ko basigi nana nka a ko fɛn dɔ kɔni bɛ a jɔrɔlen don o la limanaw o de ye Mali kɔnɔna la yan kanabila n'o ye liberté de la presse ani maaw bɛ se ka kuma ka sɔrɔ ni garan ma don u da la k'a kɛ bagabagali walew ka ɲɛsin maaw ma k'a jɔrɔlen don o kɔni na ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ bi min ye Mali kɔnɔna la a ka gɛlɛn kuma bɛ kuma la limanaw i ka o bɔ i da ni maaw ma ɲɔrɔki ka k'i kan walima ni i ma minɛ ka taa don kaso la limanaw ko n'a ɲɔgɔnna caman sango kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɔlɔlɔw sanfɛ n'o ye réseaux sociaux ye limanaw i b'a sɔrɔ kuma caman de bɛ fɔ ye kuma minnu bɛ yen ni kuma dama tɛmɛnenw don o bɛ taa laban min na Alioune Tine ka fɔ la ni burujali ma da i kan walima ka binkani wale ta ka i sɛgɛrɛ walima i bɛ bali mun na limanaw i tan bɛ ka taa i bila kaso la o n'a ɲɔgɔnna caman Alioune Tine dun y'a jira k'a fɔ ko Mali ye jamana ye bɛɛ fanga de bɛ Mali kɔnɔna la yan ko maa tɛ se ka bali k'a fɔ i ka kuma fɔ nka limanaw fɛn bɛɛ fana na a ji bɛɛ n'a boli sira de don i ka kuma k'a sɔrɔ nin i ma don maa wɛrɛ gasi la
ko nka k'a kɛ yɛrɛ i tɛ se ka foyi fɔ i bi ma bɛɛ lajɛlen siran bɛ k'a fɔ ko ayiwa ni kuma bɛ kuma la n'o bɔr'i da limanaw ko dangarina k'i la min ye diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka hadamadenya hakɛ dɔnbangana min filɛ nin ye a y'a jira k'a fɔ a ka taama in hukumu kɔnɔna la Mali la yan ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ani fasodenw tɔgɔla jɛkulu n'o ye société civile ani olu fana ye ɲɔgɔn ye ka taa se politikimaw ma ani min bɛ tali kɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ baara la Mali ni jamana wɛrɛw cɛ ko ani olu fana ye ɲɔgɔn ye tile 10 kɔni Aliyu Tine a ka baara la yan nɔ a y'a jira k'a fɔ ko a da donna hali Sumɛlɛ Bube Mayiga premier ministre kɔrɔ i mana o ka minɛni min filɛ nin sisan ni an ka sɔrɔ ni nafoloko ministre kɔrɔ fana n'o ye madame Bɔre Fili Sisoko ye a bɛ kalo damadɔ bɔ sisan olu kɔni bɛ kaso la kalo 7 ɲɔgɔn na Aliyu Tine y'a jira k'a fɔ a kɔni a b'a ɲini ninnu ka kɛnɛya ko bɛ ka fɔ cogo min na sango Sumɛlɛ Bube Mayiga ko u ka kɛnɛya tɛ bala ten ko a b'a ɲini jamana faamaw fɛ limanaw u ka se ka bɔ jamana kɔnɔ wa waati yɛrɛ ti di o la koyi u ka bɔ jamana kɔnɔ u ka taa jamana kɔ kan limanaw ka se ka furakɛ min ye nin waati in na jamana kungo kibaruya minnu bɛ yen ni Aliyu Tine a y'i da don o la o ye k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye limanaw kabi san 2018 ni Aliyu Tine a nana Mali kɔnɔ a ka nako laban in na a kun y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ yen lakanako siratigɛ la sango maa minnu bɛ yen ni olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la jamanaden minnu bɛ yen n'an k'u ma ko déplacés olu ka hakɛ adamadenya taabolo la Mali kɔnɔ ko dankari kun kɛra o la kosɛbɛ ko nka a ye min jateminɛ o ye k'a fɔ maa caman bɛ ka segin ka taa i bɔyɔrɔ la limanaw ko o ye tare ye limanaw waati na cogoya kama Aliyu Tine a kɔni kuma minnu fara ɲɔgɔn kan nin cogoya la o ye k'a fɔ min ye Bamanci jɛkuluba minnu bɛ yen ni olu de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jamana kɔrɔyanfan na cɛmancɛ la groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ani État islamique au Grand Sahara ni ye jɛkulu belebeleba ye fo ka taa se yɛrɛ lakanakuluw ma limanaw ko ni ninnu tɛ ko maa bɛ se k'a fɔ kɔni Mali gɛlɛya dɔ bɛ ka bɔ a la n'o tɛ ninnu de ta kɛn bɛ yɔrɔko kɛlɛ ye n bɛ nin yɔrɔ in ta n bɛ nin yɔrɔ in ta olu de bɛ ci ɲɔgɔn na o kɔlɔlɔ bɛ taa bin sigidalamaw kan ko n'o tɛ limanaw tiɲɛ yɛrɛ la n'i ye jateminɛ kɛ bi Mali armée a bɛ ka se kɛ Mali dugukolo fan 14 yɔrɔ caman na min ye CEDEAO ni UEMOA ka ɲangini fana ye a y'a ɲini CEDEAO ni UEMOA fɛ limanaw k'u ka ɲangi wuli ka bɔ Mali ka joona ka bɛ an b'an kumana sabu ko fana ye sariya sɔsɔ ye UEMOA ani CEDEAO fɛ ko u bɛ se ka Mali min ye o ye jamana min ni maa ka jagoya t'a kan wa jamana min fana n'a ko k'a b'a ka baara kɛ ni a yɛrɛ ka jamanadenw ka hakilila ye ko munna a bɛ tɔn min kɔnɔ o tɔn kelen bɛ tila ka gɛrɛntɛ bi a kan tuguni Aliyu Tine ko k'o tɛ fɛn min ni o ye sariya ye ni CEDEAO kan ka o ta Mali kama ko a b'a ɲini CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka Mali bɔ a kelennasigi la u ka gɛrɛntɛ in n'o ye embargo in ye limanaw u ka wuli ka bɔ joona sabu ko sariya sɔsɔ don ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'essor kɔnɔna la l'essor kuma na limanaw kuma fila bɛ l'essor kɔnɔ fɔlɔ ye premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga bɛ taamana nin waati in na arabu jamana min bɛ yen n'u kama ko Émirats Arabes Unis ni setigibaw don limanaw olu ni Mali bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na a kɛra jɛrɛ dɔ de bɛ senna min ye nin jamana in kɔnɔna la o ko min ma ko exposition universelle Dubaï 2020 nin ye baara min ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw wulila a ko kɛnɛ kan min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale ni ministre caman tugura ɲɔgɔn nɔfɛ ka taa nin jɛrɛ in kɛnɛ kan baara min ye nin ye limanaw a jala k'a fɔ su kelen bɛ yen o yɛrɛ dira Mali ma a ko kɛnɛ kan ye n'o ye journée du Mali ye nin tɛ dɔwɛrɛ ye ko Mali limanaw Mali tɛ jamana ye jamana min n'a datugulen don dɛ Mali tɛ jamana ye jamana min bi ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka jalaki min bi a kan malidenw de ko u ka jamana u bɛ fɛ a ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la nka o kɛra dɔw ma tasuma kami ye o kɛra dɔw ma ko o kuma yɛrɛ tɛ se ka fɔ fiyewu nka limanaw jamana ɲɛmɔgɔ dun y'a jira k'a fɔ jamanadenw ye min fɔ baara bɛ kɛ n'o de ye nka dɔw ye Mali kɛ a kɛrɛfɛ jamana ka Mali daw tugu Mali da la k'a kɛ i n'a fɔ min ye u bɛna fiɲɛ yɛrɛ de tigɛ Mali jamana la nka limanaw an b'o la waati min setigi jamana dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ka sɔrɔ limanaw o ni minnu ye ɲangi bi Mali kan u tɛ da ɲɔgɔn kɔrɔ ne kan ye Émirats Arabes Unis ma olu ko Mali jamana a ye na baara o baara bɛ yen ni o ye nafoloko ye
baara o baara bɛ yen n'o ye baara ka se ka kɛ Mali kɔnɔna la anw na an doronto aw kɔrɔ o la o de la Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ taama na taama in jamanaw a bɛ don baara caman hukumu kɔnɔna la ko min ye Émirats Arabes Unis a ka san 50 sɔrɔ min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ n'o y'u ka masakɛ ninnu ye ko u ni Choguel Kokala Mayiga ani ministre minnu tugura Choguel kɔ k'u bɛna o ɲɛnajɛw fana kɛ ɲɔgɔn fɛ a jala k'a fɔ Choguel a ko taama in jamanaw kunba 2 de b'a la fɔlɔ ye mun ye o ye k'a fɔ Mali sɔrɔko seko ni dɔnko hadamadenya yɛrɛ taabolo bɛ se ka dilan Mali kɔnɔna la cogo min na a ko Émirats Arabes Unis ni Mali bɛna i bolo di ɲɔgɔn ma o baara ninnu sira caman na ka taa se fana min ye Mali furanjɛla fanga min filɛ nin n'an b'a la nin ye jamanaw n'a a jala k'a fɔ a ka baara ye min ye o ye de ka se ka yɔrɔ fura k'a jɛ pas hali ni jamanakuntigi kura nana jamanaw o kana sɔrɔ baara caman kɛra ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔko nasira ninnu na o de la Émirats Arabes Unis ni Mali jamanaw ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin nasira ninnu fɛ sabu Mali ye jamana ye jamana min n'a ko ale ma datugu maa si ɲɛ ni maa ma ko k'i bɛ fɛ ka baara kɛ ni jamana ye jamanaw ko dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen o de la Choguel Kokala Mayiga a ka nin taama ye Émirats Arabes Unis ko nin tɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye ko jamana caman de fɔlen don min ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan ka taa o yɔrɔw la n'olu jamanaw kan ka se ka baaraw boloda ɲɔgɔn fɛ walasa min ye teriya ye ani badenya ni baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka sabati cogo min na Choguel a nɔfɛ minisiri min bɛ yen n'o bɛ jagoko ni usine ko kunna ale bɛ taama in na n'o ye Mahamudu Ould Mohamed fo ka taa se an ka dugujukɔrɔ nafolo ani ji ni courant Seydou Lamine Traoré fo ka taa se sirako ani yɔrɔbaw jɔli Madame Danbele Madina Sissoko olu fana bɛ taama in na ani an ka fangabolo min ɲɛsinnen don kɛlɛcɛw ani kɛlɛcɛkɔrɔw ma o secrétaire général Sidiki Samake ale fana bɛ taama in na kunnafoni so l'essor ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen fana bɛ kɛnɛ kan je don ni jama limanaw ale de y'an sama ni kunnafoni la yan'an ka bɔ l'essor kɔnɔ limanaw halisa badenya baara nasiraw la Mali ni a dɛmɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nasiraw ka keleya tɔnba ni o ye Union européenne ye e ko ale fana hali n'a sɔrɔla olu ko k'u bɛ ɲangi bɛ Mali kan ko Union européenne ani Mali jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre so min bɛ yen n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ baara kunna n'o ye affaires étrangères ye jamana hali n'a sɔrɔla kɔsa in na Mali baara in bɛ ka kɛ waati min na o y'a sɔrɔ Mali jamana ni Union européenne cɛ yɛrɛ la kuma bɛn u ka kuntilennaw tɛ kelen ye sabu Union européenne ɲangi bi kɔsa in na Mali marabaa caman ka CNT maaw b'a la gouvernement ɲɛmaa yɛrɛ b'a la jamanaw k'a fɔ ko u ka nafolomafɛnw ani u tɛ se ka taama ka taa yɔrɔ la an b'o ɲangi na waati min na o Union européenne kelen filɛ nin ye ka na i sigi Mali kɔnɔ k'a ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ baara kura wɛrɛw boloda k'u tɛna Mali to a kelen na l'essor ka kuma don dɛ limanaw o waati kelen o y'a sɔrɔ nazaraw ka kulu kɔnɔna na Danemark ni Faransi olu yɔrɔ kɔsa in na olu ni Mali ta kɛra patingolomajɛ ye an bɛ ɲɔgɔn fɛ an man di an b'o hukumu kɔnɔna la waati min na min ye Union européenne ye ale ye Mali jamana jɔyɔrɔbatigi maa 5 ɲɔgɔnna limanaw ka olu ɲangi premier ministre yɛrɛ b'o hukumu kɔnɔna la a jala k'a fɔ an b'o taa ni ka segiw la waati min na min ye Union européenne ka ciden dɔ bɛ yen n'o k'a ma ko Charles Fries ale kɔni ni délégation ba dɔ nana Union européenne tɔgɔ la Mali kɔnɔna la yan o ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw k'u bɛ sigi la dɔwɛrɛ tɛ ka se ka baara ɲɔgɔnya ko ka o baaraw o boloda ayiwa kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ l'essor de kɔnɔ n'an bɔra yen an bɛ don l'indépendant kɔnɔna la l'indépendant kumana a jarala k'a fɔ nɛgɛjurusoba 2 min bɛ Mali kɔnɔ yan ni maaw bɛ ɲɔgɔn wele olu ka siraw de fɛ ni o ye Orange ani Move Africa Malitel ye ko kabini ntɛnɛn tɛmɛnen na u bɛ baarabila la ka sababu kɛ mun ye ko u ni fasodenw ka jɛkulu dɔ bɛ ɲɔgɔn na n'o ye association des consommateurs n'u k'a ma ko Recomatem Move Africa Malitel ani Orange Mali baarakɛlaw ye baarabila daminɛ o de hukumu kɔnɔna la ntɛnɛn tɛmɛnen février kalo tile 21 baarabila in tile 5 ɲɔgɔnna de don limanaw a bɛ taa kuncɛ fo juma natɔ in février kalo tile 25 nka hali n'a sɔrɔla maaw kɔni ma jateminɛba kɛ k'a fɔ nɛgɛjuru siraw olu tigɛra walima maaw bɛ baara minnu kɛ ni nɛgɛjuru siraw ye ko nka ni maa min kun ye taara i ɲɛ da baara yɔrɔ ninnu kan Move Africa Malitel ani Orange Mali ka baarakɛlaw limanaw ko hali i tɛ fiɲɛ tɛmɛtɔ i ɲɛna ka sababu kɛ min ye maa si tɛ ko i bɛ baara la client minnu bɛ yen ni o ye Move Africa Malitel ani Orange Mali ye olu ka u ka client minnu bɛ yen ni u bɛ taa
ma magoɲɛ ciw la nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na caman kɔni bɛ taa limanaw i bɛ taa fɔ i jigi kɔ sabu baarakɛla si tɛ a yɔrɔ kofɔlen ninnu na a dun jirala k'a fɔ baarabila in min ye Move Africa Malitel u bɛ fɛ k'u ka nisɔngoya jira nin ko siratigɛ de la yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ kabi a bɛ san caman bɔ sisan nin jɛkuluba in n'o ye Erekoma Thème ye ani Move Africa Malitel ani Orange Mali u bɛ ɲɔgɔn na kiri ɲɛma kiri tigilamaw kɔni ye sariya ye kiri tigɛ k'a fɔ Move Africa Malitel ani Orange Mali k'u jo t'a la ko ni Erekoma Thème bɛ ɲɔgɔn na jalaki min binna u kan n'o ye répondeur ko ye k'a fɔ ko u bɛ ka répondeur sonyɛni min kɛ ka nafolo bɔ k'u ka client kunna Erekoma Thème y'a jira k'a fɔ o ye bingani ye wa ko u taara kiri in da sariya ɲɛkɔrɔ sariya kɔni ye ko in tigɛ miliyari 170 ɲɔgɔn na min ye cakɛda fila in ye u kan k'o de sara Erekoma Thème ye o de bɛ sen na nka limanaw ko wɛrɛ bɛ nin ko la n'i ye diɲɛ baarakɛyɔrɔbaw lajɛ minnu bɛ nɛgɛjuru sira ko kunna kɛrɛnkɛrɛnnen la UIT communication d'éthique n'u kama AMRTP ale de kan ka Orange ni Malitel yamaruya a ye nin baara in kɛ walima a kana kɛ AMRTP ma foyi fɔ o la ale kɔni Orange ni Malitel yamaruya ayiwa ko u ka hakɛ de don min ye répondeur ko ye ko a yamaruya b'u bolo u k'a kɛ u b'o de bolo kan ko ni consommateurs nana fɔ ko ayiwa k'u ka répondeur ko in ko bingani don Orange ni Malitel ko olu kɔni b'u ka hakɛw de kɔnɔ ni maa b'a bali jamana ɲɛmɔgɔw de bɛ se k'a bali n'o tɛ k'a fɔ de ko olu bɛ ka bin maaw kan olu tɛ ka bin maa kan o de hukumu kɔnɔna la sariya nana ɲangi bin Orange ni Malitel kan k'a fɔ k'u ka miliyari caman sara miliyari 170 ɲɔgɔn na u ko k'u tɛ se k'o sara k'u bɛ taa baarabila la k'u ka nisɔngoya jira jamana ko in bɛ nin dabolo de kan l'indépendant de ka kuma don n'an bɔra yen an bɛ taa le Pélinkan kɔnɔna la Pélinkan kuma na limanaw Pélinkan y'a jira k'a fɔ politiki tɔnba min bɛ yan n'u kama RPM limanaw ko RPM bɛ cili bolo kan bi dɛ fasiri ka kuma don a ko n'i ye jateminɛ kɛ ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna min na RPM ye u ka jɛrɛ dɔ de kɛ n'u kama ko 3e assise du rassemblement pour le Mali o 3e assise du rassemblement pour le Mali o de kɔfɛ jɛkulu wɛrɛ kura wɛrɛ tilala ka na poyi n'u kama ko collectif pour la défense des statuts et règlements intérieurs du parti o de jɛkulu y'a jira k'a fɔ minnu b'a kɔnɔna la maître Baber Gano Mahamana Babi Musa Tembine ani Zainab Maïga olu y'a kunkolobaw ye olu de y'a jira k'a fɔ ko RPM kɔnɔna la ko sariya sɔsɔ bɛ sen na ko waati min na nin jɛrɛ in kɛra Bokar Tireta ale min ye RPM ɲɛmaaba ye o n'a jɛ dɔw fɛ ka Bokar Tireta sugandi k'a kɛ RPM ka cɛbɔ ye ko olu tɛ jɛn ni o ye ko kɔni sariya sɔsɔ ye ko wa ko parti in k'a ma dabɔ o kama a ka kan ni maa bɛ sugandi ka kɛ politiki tɔn ye a ka cɛbɔ ye fo u ka conférence u ka min ma conférence nationale o conférence nationale min n'o bɛ kɛ mana o de bɛ kɛ sababu ye walasa ka se ka maa sugandi ko conférence nationale ma kɛ k'u taara u sigi kɛnɛ dɔ de kan n'u kama ko 3e assise du rassemblement pour le Mali ko maa si a ma kɛ bureau politique national ka yamaruya kɔnɔ ko maa hakɛ dɔ de taara ka taa nin kɛ limanaw ko fasiridila ni o ye Falaye Keita ye le Pélinkan kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ nin kɔni bɛ dabolo min ka bi a bɛ n'a fɔ RPM a bɛ cili de bolo kan sabu ko in a taara laban sariya de ka bolo kan limanaw ni maa hakili b'a la ala ka hinɛ Ibrahim Bokar Keita la ale de ye RPM ale de y'a tu tigɛ RPM a furadama nin ɲɔgɔnna gɛlɛyaw b'a kɔnɔ yɔrɔ RPM a ye fanga sɔrɔ waati min na fo ka na se fanga dafirili ma u bolo ko gɛlɛya tun bɛ RPM kɔnɔna la jɔyɔrɔkow ni a n'a ɲɔgɔnna caman hali a tun kɛra waati dɔ yɛrɛ la ko ni RPM kun y'a ka congrès kɛ i b'a sɔrɔ bɛn ti kɛ u ka jɔyɔrɔkow la i b'a sɔrɔ u ka bureau kɔnɔna la n'a fɔra ko nin jɔyɔrɔ bɛ di karisa ma nin bɛ di karisa ma bɛn ti k'a la fo u b'a ko yɛrɛ de ta ka taa n'a ye Ibrahim Bokar Keita ale yɔrɔ ale bɛ sɔrɔ ka kuma u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn bɛ sɔrɔ ka k'a la o bɛnbaliya kelen mana o de nana to sen na maa min bɛ kuma u ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ yen a jarala k'a fɔ ko in kɔni a bɛ dabolo min kan u sen tɛ ka bɛn a la ko in f'u taara n'a ye sariya ɲɛkɔrɔ Bokar Keita yɛrɛ ko a ka kɛ RPM ka cɛbɔ ye o ko bɛ sariya de ɲɛkɔrɔ n'a sɔrɔla sariya na jɛn n'a ye walima sariya tɛna jɛn n'a ye o bɛ min ko fɔ o ye k'a fɔ bi RPM bɛ bolo min ka Pélinkan ka fɔ la ko ni cili kɔni tɛ limanaw ani foyi tɛ sanga ɲɔgɔn ma kunnafoni filɛ an y'a bɔ le Pélinkan kɔnɔ limanaw min ye le canard déchaîné ye ale kumana canard déchaîné ka jaw bɛ to ka kuma ja ninnu na a kuma kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na maa saba bi yan u bɛɛ lajɛlen bɛ ka kuma bɛɛ n'i ka hakilila tɛ wa limanaw le canard déchaîné ka kuma la bi ko douane
a ko a bɛna fɔ douane bi ka kalaba de sama ka bɔ Mali senna bi ka sababu kɛ mun ye limanaw ko embargo min n'o jagoyalen don Mali ka bi a bɛna fɔ Mali faamaw u ye sira kura wɛrɛw bɔ sira min bɛ se ka kɛ sababu ye jamanadenw kana tɔɔrɔ embargo fɛ walasa an ɲɛ bɛ maa 3 jɔlen la yan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ yɛlɛ la u bɛ k'u ka nisɔndiya jira maa fɔlɔ o ye ministre min bɛ yen n'o b'an ka sɔrɔ ko ni nafoloko kunna Alfuseni Sanu ale ko bravo monsieur le directeur général a kan bɛ jɔnni ma o ye douane ɲɛmaaba ye a ko douane aw filɛ nin ka embargo min kɛra anw kan nin ye ka embargo in limanaw ka a talon ka bɔ an ɲɛma limanaw ko a kɛra bɛnkan ye Mali douane ani Guinée douane o ni ɲɔgɔn cɛ maa filanan n'o ye jamanakuntigi yɛrɛ ye colonel Asimi Goïta limanaw ale jɔlen do sɔrɔdasi fini b'a la a bolo 2 dalen b'a disi kan a ko douane an b'aw fo aw ni ce a ka baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la douane baarakɛla bɛɛ lajɛlen aw bɛ ka min kɛ bi tiɲɛ yɛrɛ la jamanadenw tɛ aw sara sɔrɔ douane yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Amadu Konate ye inspecteur général ale fana y'i jɔ limanaw a ko wa aw de bɛ fo koyi aw minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ ye aw de bɛ fo an bɛ aw de fo aw minnu ye aw jɔ aw jɔyɔrɔ la jamanakuntigi ani ministre sabu aw de ye aw jɔ aw jɔyɔrɔ la walasa nin baara in bɛ se ka kɛ cogo min na embargo min binna an kan Mali douane ani Guinée douane limanaw olu ka se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo walasa gɛlɛya min binna jamanadenw ka jagoya gɛlɛya ka jamanadenw ka hakɛ tereke limanaw ka Mali jamanadenw k'u kɛ a damana jamana ye ka Mali jamana kɛ i b'a fɔ ko ayi k'u tɛ CEDEAO yɛrɛ kɔnɔ fiyewu ka i b'a fɔ ko i bɛna fiɲɛ tigɛ Mali jamanadenw na nka limanaw bamananw ko ten ko ni Ala ye gɛlɛya dɔ bin i kan gɛlɛya in bɛ se ka kɛ fura wɛrɛ de ye gɛlɛya in bɛ se ka na ni hɛrɛ wɛrɛ de ye e ko Mali t'o dabolo de ka bi ko Mali filɛ nin ka sira wɛrɛ bɔ sira min na a bɛna kɛ Bamako ni Conakry cɛ limanaw mina o mina bɛ yen k'o bɛ bɔ Guinée Conakry ka na Mali kɔnɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw la ka na k'a bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ Guinée port fɛ ka na Mali kɔnɔ la n'i kun ye jateminɛ kɛ bɛrɛ yɛrɛ kun tɛ n'i y'a sigi 100 o 100 kelen ani murumuru 54 yɔrɔ n'i y'a ta 100 n'i ko kelen kɔni limanaw o tɛ foyi ye san kɔnɔ miliyari 257 o de tun bɛ sɔrɔ falen na nafolo la Mali ni Laginɛ cɛ ko nka limanaw dɔ de bɛna fara o kan ni 100 sara don limanaw a bɛna kɛ 100 na ta a la Mali ni Laginɛ cɛ ko an ka minɛnw bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ Laginɛkaw fɛ yen ka na limanaw yɔrɔ embargo min binna an kan n'o ye ka datugu Mali da la ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ a ɲangi a gɛlɛya yɛrɛ bɛ jamana minnu bɛ an kɛrɛfɛ ni olu ni Mali tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ fiyewu ne kan ye Senegal Dakar ma a jɔla k'a fɔ kalo kelen yɛrɛ ko min tiɲɛna olu kunna a bɛ se miliyari 60 ɲɔgɔnna ma Côte d'Ivoire ta k'o bɛ taa se miliyari 70 ɲɔgɔnna ma kunnafoni filɛ limanaw ne ka kuma tɛ an y'a bɔ le canard déchaîné kɔnɔ n'an bɔra yen le soir de Bamako kumana limanaw soir de Bamako y'a jira k'a fɔ bamancima kɔrɔw n'o ye rebelle kɔrɔw ye u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko MNLA Mouvement National de Libération de l'Azawad limanaw k'u y'a jira k'a fɔ u bɛna fara ɲɔgɔn kan ba dɔ kɛ min bolo dalen don février kalo tile 26 a n'a tile 27 san 2022 u ko maa min kan ka ye o kɛnɛ kan a bɛ se maa 3000 ɲɔgɔnna ma Tombouctou ale mara kɔnɔna la ko jɛrɛ in kun ye mun ye MNLA ka se ka a jɔ kura ye baara kura minnu bolo dalen don ka se ka o ɲɛfɔ MNLA kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ jɛkulu kura ye ka fiɲɛ kura fiyɛ a la a jarala k'a fɔ ni kunnafoni yɛrɛ dira MNLA ɲɛmɔgɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka kuma lasela ni o ye Sidi Agabaye ale de ye u ka kunnafoni lasela ye ale ye kunnafoni di k'a fɔ ko MNLA ayiwa k'u bɛna jɛrɛba dɔ kɛ Razeliman Tombouctou mara kɔnɔna la février kalo tile 26 ka taa tile 27 la dɔgɔkun laban natɔ in na k'a bɛna kɛ sababu ye MNLA mafalenba fɛn fɛn bɛ diɲɛ fan o fan ka u wele ka na MNLA bɛ taama ni sira minnu a bɛ taama ni sariya minnu ye k'u bɛna segin ka olu bila sen kan walasa u ka nin jɛkulu in a bɛ se ka taama se kura sɔrɔ cogo min na limanaw ni kunnafoni bɛ di waati min na o y'a sɔrɔ Mali jamana ale bɛ ka dadigi kɛ min ye bamaci wale tigilamaw la jamana kɔrɔnfɛla n'a cɛmancɛ la ko o waati kelen min ye MNLA ninnu ye u bɛ ka ɲini ka jɔsen kura ɲini jamana kɔnɔ k'u ka jɛkulu ninnu u bɛ se ka u yɛrɛ dalakan kɛra mun ye ko ka bɛn
ani kelenya ani basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ la cogo min na k'u ka congrès ba in k'a bɛna taa o de siratigɛ la wa ko bolodi ɲɔgɔnma ani bɛnkan sɛbɛn min bolo n'o bilala Mali kɔnɔ o fana bɛ se ka lawaleya cogo min na ko kuma bɛna boli o de kan kosɛbɛ limanaw an b'a kuncɛ ni min ye teliya yɛrɛ la o ye les échos welewele ye ale kumana limanaw a ko kalata tɛ se ka kɛ jamana in fura dɔrɔn ye jɔnni ye nin kuma fɔ docteur Ali Tunkara ale ye cakɛda ɲɛmaa ye n'u kama ko centre des études sécuritaires et stratégiques au Sahel lakana ko fɛn o fɛn n'o kalan bɛ kɛ Sahel kɔnɔna la o ɲɛmɔgɔ de ye docteur Ali Tunkara ye les échos maaw sera ma ka a ɲininka ayiwa a fɛlɛ ye mun ye jamana yɛrɛ bɛ lahala min na bi jamanaw n'o ye CEDEAO ka ɲanginiw ni UEMOA ka ɲanginiw ye ani min ye kumaɲɔgɔnya min bɛ Bamako ni Paris cɛ n'o ye Faransi jamana ni Mali jamana ye ni bɛn kɛnta ko la bi fo ka taa se furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni gafeba min ye bi n'u kama charte de la transition yɔrɔ ale kɔnɔnaw bɛ ka falen bi docteur Ali Tunkara a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen la kuma koloma yɔrɔ ye min yɛrɛ ye limanaw o ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen sigin bɛ ka min kɔnɔ Mali kɔnɔna la yan furanjɛla fanga laban na o ye ko kalata ɲuman o ka se ka kɛ nka docteur Ali Tunkara y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don jamana ɲɛmɔgɔw kalata ɲininen de u fɛ wa kalata ɲuman ko nka minnu hakili la ko kalata de bɛ se ka kɛ Mali fura ye u fililen don kalata bɛ se ka kɛ nka kalata tɛ se ka kɛ i n'a fɔ o bɛ se ka Mali gɛlɛya bɛɛ ban pewu n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ u y'a ɲininka ko kura ko ayiwa min ye charte de la transition ye gafeba min bɛ yen ni furanjɛla fanga bɛ ka baara kɛ ni o de ye bi ko ayiwa a kɔni bɛ CNT maaw bolo bi olu bɛ ka a kɔnɔna lajɛ ka falen don a la docteur Ali Tunkara a hakilila ye mun ye o la ko tiɲɛ don nin kɔni a kɛra diyagoya yɛrɛ sa n'a ma ɲɛ ko furanjɛla fanga maaw waati min dira u ma k'a fɔ ko furanjɛla fanga bɛna baara kɛ o kɔnɔna la kalo 18 o kalo 18 o tɛna se ka labɔli kɛ bilen a diyagoyalen don min ye jamana ɲɛmɔgɔw ani furanjɛla fanga députéw u ka se ka charte in ta k'a kɔnɔko lajɛ k'a yɛlɛma minnu bɛ se ka don a kɔnɔna la baara bɛ se ka kɛ ni minnu ye limanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye les échos welewele a bɛ dansi kɛ kunnafoni gafew la bi an sera ka min lakali aw ye ka bɛn ni nin waati ye o tuma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka ɲɛmadali la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n bɛ n b'a fo segukaw fɛ n'o ye Sirantu Jalo ye an bɛ ko a ma ko Sayi ani n yɛrɛ fa Papa Gawusu Bari an b'u bɛɛ lajɛlen fo segukaw fɛ yen nɔ o tuma an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ